korgila kuma mina muso filanan ko tiɲɛ de don wa e tigɛra ne la kana tigɛ ne la ne terimuso kuma a sanfɛ n'i ma kuma a sanfɛ dɔn min bolo ɲɛsi a ɲɛ kɔnɔ awɔ i bɛ kuma fɛ dɔrɔn de e y'a terimuso de e de bɛ se ka Asan conseiller ka ɲɛ a tɛ ka anw ta le la. Il est grand, un peu sportif. Ouais, un peu. Mais moi je le connais celui-là. Un teint noir. Furameo, nya funfun la. Furam go kuma kono bana. Ya te afo. Ne de ni ka mana ni Joshua la. Ale ta. Na la sona ma ni fle na mo nya. Ne fa na le fa na nga ki ke peu. Oui. Hey, regardez. Las. Calme-toi. Ça va? Comment est-ce que tu es? Je suis là, je suis là. Ne nana o sɔrɔ kɛlɛ min na muso filanan ko fo ne ni gafu bɛɛ na ye dagabana ko cɛ mais secrétaire là ba fifi do a bɛ sanfɛ n y'a bila ci dɔ ok ça va ouais ça va cakɛra tile fila ye wallahi i yɛrɛ tun non laissez dɔrɔn non ni commence a ɲɛnama don cɛ tuna mɛn mɛ non o kɛra ya cɛ yɛrɛ i fɛnɛ turulen don depuis ka tɔgɔ a tɔgɔ ko misu ne ko a ko bɛ taa jumɛn na cɛ non muso tɛ kelen tɛ cɛ un cœur pour vous dire. Il a rien fait tout dit. Et même moi, go flâner, go civiliser nos problèmes, tu m'as pas fait. Ne te fais un poulet, ne a foutu, ne a pas muso flâner. Faut souffrir. Ah, olu beka ne ka kuma ni ke mun. Olu tigɛlen nɔ na Bamakɔ sigi la. A wari ko in dun. Wari ko jumɛn? Kɔrɔkɛ ka wari ko in kɛ. E da mo la ko bɛ ne Nyen sen da o kan o datugu tewu o dona nye wa bishe ko kuma mfa mo kasija an na bora ni stra wore mo clinique do ne be di minte wa bishe gi kana wari ko ja ko e da no la ko be ne ba doro me ali wari suma kɔrɔkɛ ngana sa furulai kan che buru wari me ka ta bara a bana de ya sa ka se ka nye soro kana jala de men te ni che ka wari ta ka di mo ka kla ka ta fere ke no kan te bara buru wari no ga na fure ga te sida se samara ni shite problem sa muso flana ko ni jo e ko na ko muso flana ko ko ni ke pew zena ame wuli muso flana ale ni gafurika bana de kane to ye ngwani kana jo ndalen bila o mawi ngale de ndaga bana be ka bwa ka so ka sa ta ka bwa ka so idu mara kulo kalidi sigabe ne be ni ye balawu ye to ko na ni kumbe sa ma sora bo adile mba ka so ko na yede no te ngwani ni mo mi ndemso ya kila tike su ame kele wono na ci ya lo go bana donc lu gal lo woni ya lo woni non différence ba lo te be ba do na mina kalkelen do kistini mi ba wolo che o ben ci to nga bu era non ne ya bon ça do yi kerta non so be kele ko wallahi che do je garje faraji non ndariga dan no ni do ba ba fa do na te jare au fait on doit venir ni ka muso ni wa misu ouais mi a fait tout le monde essaie ga do ala tara no gatala ouais ya te ko chi mo te ka ni ka buri ke ka ko bana ta ko fa ke la fo che ko ala ne ben bela mais il va sentir quoi il y a quel du fait wa che kle ka ba mo ni to mena ka ngida plana ko ya ndeso o bana we lumbana ga ba pashu kwa kana ko kolo de azuta
Una kuma yo de bara beke no bana cliff la de kalo fla na ba. Olu de courage. An clé. Fifi. Fifi ne boyani ma de. Fifi ne ta don ye Fifi be soni ma. Fifi ni mo mi ko ne ma ne bintuma. Ko e Fifi be ta ne ba fa ngo galo. Fifi ke ni nyogoro to ni ndo ni chanti be. Fifi wa ina de maton de yala na mo ko du ko na tane. Jiya fale no ni na de Fifi. Wallahi Fifi ne boyami takadai ka. Ni ko ke Fifi be soni ma ne ti dala. Bismillah. Ka to bon mama ni nyogote. Ngo duwe fale no anyo no dila. Ne ko na gebe na ke mo ko mi la sabali baga Fifi ne be tasuma nya ga bagai. Wallahi ini ku ngodo Fifi. Ibi ta soranya ala ki de me dine ni ngani ala. O te ga kuma do. Ne le ma fika na kuma nke muso. Ibi kuma ni nya kasani fe mu le be kuma nya kasani fe mu le la. Ne fe ga banala mu ya. Parce que na ko ne be ndado ndala ge. Ibi kuma mi ke daji mbi da ko kana ala ti. Natural is also la chemi tu la ngalezi la to e ka biringa fen na ngali yo mi suga na na to aye wole yere fro mira ki wole kam wole ma pelta ay to ama fen be ko fe mo ko fino ay wole ma pelta ka tla ka te placer ka na jaay ni ka tu ngalo ko no jaay ni ay ni mission no ay te ko ma fo ma chatere nya tu akata donc on est sur figa niveau là ite jega fete ko bara la umui no che automage nya ngaya che mune muso ko obligeta e yen che ke ka u ye no ni kana ko be digela o bitigila terga foi madame na ko ni goti Gi ka di dajila no bi dajila no wonna mulila to man be ni na bo sansan na man tarum so le bindu Bintu. Bintu ke? Mumbe. Nah. Asa mumbe. Bintu. Ele be ka won du fa. Bintu ele won du fa. Wa ali niya e ga fudo koko la so mo na Bintu. Ele do. Ali niya e muso flana ko embe sina. Bintu ele do. Wa e kule mi mere. War konta toujours au keleni do. I kulo bena ala atedi wa fana nini tukore ni che abe swimbla asa iklala abi ko mso flana ko gabe asa iklala madola de e de peka gafu kono su mso flana ko ina madala de madaw iklala ani ala me ami me asa wa iga dogon bal mama flaw ni nyogon chere ibi seko de ke ikenya ko bene be kla ko yi nga ibe ko ko la ni ma disma ki ko li dila ambas yi ko laga yele e du chila muso juguni e ole e be muso flana ko kolo ina ajuba jure ni na yere ba ko sa da to no la sa fa ni muso sege mai to ko du ne bulo ko no ne toro kana toro che ka so ni ko tu ko kana ni che toro mune la parce que ne be bila ka ko na chukuni ni mira ma frati mira tan so mala ni don go mai ko ako ni ya ni si muso ko flage na boni do be ta ke to ha wala no la che di che devo mo va ma fa tu ti ta meta le la sta no atara tu na ti la seritia no non du wala be i conosci don ni pasivaro e la ko io va pasi a mania per tu se vena ancora però si c'è che avere l'altro fila ma cadendo ne tardi papa kana to fene au ban ni bonona ifasi ya fama nso kerta ma ni ka di fen do che na che ibla ya fama ale ya ba ko mi na me na ko je na ko je la oh mais tu peux attendre des choses donc là na no que na kola ko si accélérer ko be on ya do fene ko temporaire de do ni ko na la do ko la do du sula ko puis ça passe hein ha voilà ça c'est tout les gars de pour le patch tiens il y a une conscience non on est ni mon bora kola amo fo de be so na be bida ka ro fe bi problème
bɛ taa lajɛ ko n b'a la parce que ka nin ka ɲi kɔfɛ mɔgɔ a bɛ sɔn ka fɛn caman fɔ n ye quoi kɔni ka sɔn tɛ nin a diminenba de kɛra so n bɛ taa da so surtout yɛrɛ ne m'a acheté ah classe i ni kunsigi feere kelen i kunkolo non problème t'a la mais ne ka taa yɔrɔ fɛ n bɛ taa da susu k'a bɛ na ka da n'a ca ni pomme ne sigilen tɛ k'i kɔnɔ o e ka taa dɔrɔn awa a bɛ pomme jigi kɛ a ka tɛmɛ ta fɔlɔ i ye baara kɛ cɛ kan bɛ a b'a kɛ ten wa cɛ n y'a galon mɛ sinon b'i bila pɔrɔn non problème t'a la i ka baara kɛ ok n'i ma furu ɲɛ i bɛna wali furu tiɲɛ n'i ka du dilannen tɛ i bɛna wali ta tiɲɛ e n'i ɲɔgɔnna caman caman samaranitigi de bɛ ka don balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ nka e tɛ sitanɛ muso min b'e kɔ o de don ala k'aw bɛɛ dɛmɛ aw kungo la yen ni muso ni sɛgɛma adamaden yɛrɛ de mana kɛ fantan ye ka ban a bolo ko diɲɛ bɛɛ de b'a kɔnɔ la e dɔn i bɛ kuma mun de la ne de m'a fɔ i kana kuma i bɔra fɛn min kan ni dusu bɛ na pɛrɛn ye sɛgɛn bɛ ɲini ka nin faga adamaden ni fɛn t'i kun ye i bɛ ɲagasi ka bila mɔgɔ de la i cɛ ka baara kɛlen ko fo k'o wari di jagoya a t'a di bi a t'a di an ka bɔ gardien na yan an t'an jɔ ne yɛrɛ ese ne tɛ taa so parce que n'an ka taa nin kan tɛ so tiɲɛ ne la